Balima Cherifla Jabarani lajɛbaw, an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn nin sanga in na. Aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye danbe kɛnɛ ye. An ka wulikajɔw kɔnɔna na bi, Ala sɔnna a ma, an sera Bamakɔ Bakɔ Jikɔrɔni Mariyamubugu kɔnɔna na, jeliw ka lajɛba, jeliw ka bulonba min bɛ yen nɔ, ka wulikajɔ kɛ ka se a kɔnɔna na, walasa an n'u ka se ka jɛ ka musalaha fɛn kan, fɛn min ni a nafa bɛ jamana in kan kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o ye danbe ye. Yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na, an bɛ an ka jali kuntigi bisimila kɛnɛ kɔnɔ. An b'a fɔ an karamɔgɔ, salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatulahi wabarakatuh. An wulila ka s'aw ma. Naamu. Aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ, danbe kɛnɛ. Tabarikala, tabarikala, a diyara n ye. An bɛ kɔn k'a fɔ alahuma sali ala sidina rabbina maulana muhammadu wa ala ali muhammadu salim wa salim, alhamdulillahi rabbil alamin. A barika Ala ye, a barika an bangebagaw ye. An bɛ jamana marabagaw fo, an ka dugutigi n'an ka alimamiw ani jamana kalifalen bɛ minnu na, n'o an ka jamana kuntigi a n'a ka gouvernement. Aw ka wuli bi Cherifla télévision ka na an sɔrɔ an ka jeli bulon na, o diyara an ye. Mali jeliw bɛɛ tɔgɔ la, an ko aw k'aw bisimila. Yan ye jeli tɔnba, Coordination nationale des associations des griots du Mali. Mali jeliw tɔn o tɔn ni jeli tɔn don, olu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan juruba kelen min na, a bɛ fɔ o de ma jeli tɔnba. Olu sɔrɔ yɔrɔ min b'olu la Mali kɔnɔ, o bulon, o de y'a ye, n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko siège. Ka n'an sɔrɔ yan, ne ni n jɛɲɔgɔnw, a cɛ n'a muso, k'aw bisimila k'aw bɛna an ɲininka ko danbe kuma na, an b'a fɔ aw ka bisimila, a diyara an ye. An bɛ dɔɔni min dɔn, an b'o fɔ, maa tɛ ko bɛɛ dɔn. Aw ka bisimila. O diyara an ye kosɛbɛ, jalikuntigi. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. An ka nakun ye fɛn min ye, an bɛna don o kɔnɔna na. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye, an bɛ fɛ k'a dɔn danbe yɛrɛ, mun de ye danbe ye, ani danbe sigilen bɛ fɛn jumɛn ninnu kan? Alhamdulilayi, Amadu Jalo, danbe ye jigo de ye, hadamaden jigo. N'i marala, a bɛ fɔ ko mɔgɔ maralen, mɔgɔ marabali. Mara, danbe bɛ mara hukumu de kɔnɔ. A bɛ fɔ de c'est un élément. Danbe taabolo ni nabolo min bɛ hadamadenya la, nin de kan ka kɛ, nin de man ka kɛ, olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, o de ye adamaden danbe ye. Nin ka ɲi, nin man ɲi, nin bɛ kɛ, nin ti kɛ, karante bɛ nin na, karante tɛ nin na. N'i ye olu jate an ka maaya kɔnɔ, olu faralen ɲɔgɔn kan, a bɛ fɔ ko an ka danbe de ye nin ye. O y'an ka taabolow ye, ɲuman na ou juguman na. Mais n'a bɛ juguman na, fɔcogo wɛrɛ b'o la. Donc adamaden, i m'a ye ko Mali ye danbe jamana ye. O bɛ fɔ. Ɔ, n'a fɔra ko danbe jamana, o ye jamana ye, jamana min ni karante b'a kɔnɔ. A bɛ fɔ nanzarakan na force reste à la loi. Mara jamana don, yɛrɛdɔn jamana don, o ye danbe jamana ye. O faamuyara kosɛbɛ. Ɲininkali filanan bɛ min de kan, o ye a sigilen bɛ mun ni mun kan? I ko ko danbe, o ye jogo ɲumanya ye. O jogo ɲumanya in, a sigilen bɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn de kan? Alhamdulilayi, Amadu, jogo ɲumanya in, danbe in sigilen bɛ mun ni mun kan? Fɔlɔ, an bɛnba minnu ye danbe ko in ladilan, n bɛ dɔɔnin de fɔ. Fɔlɔ, fanga bɛ cɛ min na, o de tun ta ye fɛn bɛɛ ye. Fanga tun bɛ cɛ min na fɔlɔ, adamadenw tun bɛ ɲɔgɔn kan, fanga bɛ min na, min bɛ se bɛɛ la fanga la, o de tun ta ye fɛn bɛɛ ye. Muso bɛɛ tun y'ale de ta ye. Tɔw mana fɛn min ɲini, ni fanga b'a la, a b'a bɔsi la, ale de tun ta ye fɛn bɛɛ ye. O y'a sɔrɔ ordre ma don hadamadenya kow kɔnɔ. Mais Ala ye maa min ye, dan tɛ Ala la. A nan'i to kɔnɔ ka hadamaden sɔn hakili la, ka o yɛlɛma, o fanga ko min filɛ o ye, K'o yɛlɛma fo u nana, a nan'u sɔn hakili la. Hakili, u nan'o jagabɔ ka na ni hinɛ ye, ka na ni ɲɔgɔn faamuya ye, ka na ni kuma ye. U na sɔn, u sɔrɔla ka bɛnkanw kɛ. Min bɛ min bolo, o ka to o bolo. Fanga bɛ e min na, i bɛ hinɛ fanga tɛ min na ye. Ka kow bila ordre la, ka bɛnkanw kɛ. O bɛnkanw kɛlen u ni ɲɔgɔn cɛ, o nana don hadamadenya kɔnɔ. Donc danbe kow nana sigi sigi ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni, ɲɔgɔn faamuyaw nana. Société kɔnɔ, i bɛna ye sow bi jɔ, nka da ti k'a la. Kunu a daminɛw la, nin ye kunu. Cogo di f'i ka nin kuma in N'i ye so, so tun mana jɔ kunu, bawo an bɛɛ tun bɛ kungo kɔnɔ, jiri kɔrɔ, furabuluw la, an bɛ furabuluw de sɔri. Maaya kun daminɛ ye o fo olu ye, ani fanganakow ni ordre tɛ kow la, i n'a fɔ bɛganw bɛ cogo min dɔɔnin. Bɛɛ kun b'i yɛrɛ ye. Bɛɛ b'i yɛrɛ ye. Mais hakili de nana di kalifa adamaden na, ka na ni ninnu bɔli a la dɔɔnin dɔɔnin, an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, ka ordre don maaya kɔnɔ, ka nin taabolow jateminɛ, ka bɛnkanw kɛ. O de nana ni nin yɔrɔ ye. Fo ka na ni so jɔko ye. Depuis an bɛ furabuluw ni yɔrɔw kɔri koli yiri la ka to o kɔrɔ, mais n'o bɛ kɛ dati k'a la, n'i b'i ka fɛn bila, i bɛ taa ka na, a tɛ taa. Fo ka na kɛ so bɛ jɔ, parce que bin de tun bɛ k'a kan, furabuluw de tun bɛ cogo sogolon dɔrɔn fɛn. Bon, donc u bɛ kulu wo la, fo ka na bɔ olu la ka kɛ sojɔ ye. Mais nin bɛɛ ye Ala ka masaya kɔnɔ, a bɛ hakili di, a ye hakili de kalifa jɔnw ma dɔɔni dɔɔni. Kow nana dɔɔni dɔɔni de, donc k'olu bɔ a kɔnɔ ka na ni bɛnkanw ye. O bɛnkan olu minnu nana, olu sigi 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 sigilen ɲɔgɔn kan, n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan, i bɛ danbe ye. Danbe kow nacogo filɛ nin ye, a bɛ fɔ olu faralen ɲɔgɔn kan ko danbe. An ye danbe ma jamana ye. Danbe ye jumɛn ye? Ka mara kow mumɛ hakili ta, o bi fɛn min kɔnɔ, o de ye danbe ye. Ka bɛn ordre social ma. Kɔrɔ jamana lamɔ, jamana sariya, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maaninfinya dilanna, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min kɔnɔ. Maaya sabatilan. A sabatilan. Maaya bɛ sabati minɛn min kɔnɔ, o minɛn o de danbe. Maaya bɛ sabati yan, a taabolo ye nin de ye, a nabolo ye nin ye, o bɛ minɛn min kɔnɔ, danbe. A lawulilen don min fana kama, an bɛ nafa sɔrɔ ɲɔgɔn na cogo jumɛn? An bɛ nafa sɔrɔ an ka environnement na cogo jumɛn? A ko nana daminɛ fo ka na se waati dɔ fana ma. Dɔɔni dɔɔni de don koyi. Waati dɔ nana se, i b'a ye an ka maa olu tun, dɔw tun ka bon kojugu, u ka jan. Dɔw bɛ mɛtiri 2 bɔ, dɔw bɛ san 1000 kɛ, fo nana se san 500 ma, fo dɔw nana se san 100 ma, fo sisan sa an t'o fana sɔrɔ bilen. Donc kow ma daminɛ ten, kow mais dɔɔni dɔɔni kow bɛ na, fo a nana se waati dɔ ma, i b'a ye k'a fɔ bɛn kɔnɔna la, danbe lafasali baara in na, i b'a ye a bɛ fɔ aw kana, ni an bɛ kungo kɔnɔ, parce que an bɛɛ tun bɛ kungo de kɔnɔ, aw kana tasuma don. Ni tasuma bɛ don, ko an b'a, u b'u kun kɔrɔta fɔlɔ ka jiriw lajɛ, ni feere bɛ jiriw la, tasuma tɛ don. O y'a sɔrɔ maaw bɛ balo yiriden de la ani donsoya. N'i taara kungo kɔnɔ, n'i ye sogo ye n'a kɔnɔma don, k'i kana fa. Ni sogo bɛ ka ji min, a t'i fa. Bɛɛ ye donso. Nka u ye mara kɔnɔ, u ye ordre kɛ hali adamaden balo cogo la. Ni donsoya dɔrɔn tɛ dɛ. Bon, e y'a dɔn bi an ka teli. N'i ye hali kuma phrase ni kelen fɔ, u b'a teliya kojugu, an ka teli. Bon, an nana ye jiri, i t'a den kari ten. Kungo kɔnɔ, i t'i tasuma don ten. F'i k'a lajɛ, ni jiriw feerelen don, a tasuma tɛ don. Bon, O ordre olu faralen, hakilina olu minnu n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan, nin bɛɛ bɛ na ni nafa dɔ de ye. Bawo protection de l'environnement bɛ nin de kɔnɔ. Ni kɔ bɛ mɔ, bɛnkan de bɛ k'a la. Kɔ tɛ mɔ ten. Adamaden bɛ balo jɛgɛ la, a bɛ balo sogo la, a bɛ balo kɔnɔ na, a bɛ balo jiriden na. Fɔlɔ o y'a sɔrɔ sɛnɛko ma na, mais nin bɛɛ tun bɛ bɛnkanw nana hakili Ala ka sɔnni na hakili kɔnɔ. U ye ɲɔgɔn ye ka bɛn ninnu kan walasa u k'u waati la tɛmɛ mara kɔnɔ ka bɛn bɛn ma. O mara o olu bɛɛ nin fɛn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan danbe. O faamuyara kosɛbɛ. An ka ɲininkali filanan bɛ taa jumɛn kan? I ye nin fɛn fɛn fɔ, fɔlɔ maakɔrɔw balola nin ta, u ye nin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ fɛ k'a dɔn nin baara min n'o ye danbe, fɔlɔ mɔgɔw u ye nafa jumɛn sɔrɔ a minɛni bolo tɛgɛ fila la? Amadu, alhamdulilayi, u ye nafa min sɔrɔ a la, n ko o kunkurunin de b'anw bolo. U sera ka kungo kɔnɔna ɲamajɔ, sogow kun ka ca. Hali Mali bɛ indépendance ta tuma min, i ma forêt classée ko mɛn wa? I ti Mali yɔrɔ kelen si mɛn ni forêt classée t'a la. Han, an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla, n'i ye Gawo mara ta, bawo Gawo dɔrɔn de tun bɛ yen, Kidali bɛ Gawo fɛ, Tɔnbukutu tun bɛ Gawo fɛ. N'i y'o yɔrɔ olu ta, n'i bɛ mobili kɔnɔ ten dɔrɔn, i bɛ sogo de ye kungo fan bɛɛ. O ye 60 dɔrɔn i kɔrɔ, anw y'o ye. Mali yɔrɔ de tɛ yen, i bɛ bɔ dɔrɔn sogo kɔfɛ ten dɔrɔn, i bɛ se dɔrɔn ka wɔlɔ faga ten. Olu ye nafa caman sɔrɔ. U ye nafa min sɔrɔla la, o de ti ban. Bawo baloko kun ka nɔgɔn kungo kɔnɔna fan bɛɛ, so kɔnɔna e m'a mɛn, m'a dɔn hali n'a sɔrɔ aw ka dɔgɔn sa, mɛ an tun b'a mɛn ko samɔgɔ jula san 7 ɲɔ tun bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bolo, olu de tun ye samɔgɔw ye. O samɔgɔ ka ca. Sikasokaw tulo bɛ n kan na, Segukaw tulo bɛ nin na, han, Kolokanikaw tulo b'a la, Kayikaw tulo bɛ nin na, Mandenkaw tulo bɛ nin na. Samɔgɔ ko bɛɛ b'o dɔn. I bɛ san 7 ɲɔ tun bɛ sɔrɔ cɛ kelen bolo. Sɛnɛ bɛ kɛ dabakala la, a kɔ wɔsi la, ka jiginɛ fa, ka jiginɛ fa, jiginɛ 7 a b'o fa. Ɲinan ta ti dun, san wɛrɛ ta ti dun, san wɛrɛ kɔ ta ti. San 7 ɲɔ tun bɛ sɔrɔ cɛ kelen bolo. O y'a sɔrɔ ni bɛ hadamaden na, o y'a sɔrɔ dugukolo ka ɲi, o y'a sɔrɔ sɛnɛ bɛ kɛ, san bɛ na cogo la, o y'a sɔrɔ waati yɛlɛmaw fana ma na. Hadamadenw fana, donc u ye nafa min sɔrɔ a la, o nafa dɔ de fitinin ye nin ye k'a fɔ. Mais nafa kunba belebele yɛrɛ ye jumɛn ye? Bɛn min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛn min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Hadamadenya la, maaw tun bɛnnen don, maaw tun ka di ɲɔgɔn ye. I m'a ye, anw ye kiɲɛ dɔ ta a la, wa olu ko jatigiya. O bɔra olu de la depuis o waati. An y'o faamuya Jabate. Ɲininkali sabanan bɛ min kan, i yɛrɛ kun ye jeli ye. Nin waati, o waati kɔnɔna na, an tɛ bi ma fɔlɔ dɛ, fɔlɔ o waati kɔnɔna na, jeliw jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye danbe tangali la? Wa jeli yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ danbe ko kɔnɔna na? O waati jeliw jɔyɔrɔ kɛra min ye, Amadu Jalo, ka du ni dudenw fɔ k'u bɛn, jeliw tun b'o de kɛ. Mankan kana ci ka bɔ du kɔnɔ. La cellule familiale, o de ye point de départ ye. O bɛ préserver cogo jumɛn? O bɛ lafasa ni fɛɛrɛ jumɛnw ye? O tun bɛ jeli de bolo. Cɛ n'a muso k'u kɔlɔsi. Denmisɛnninw don, u furula, u ma mɛn, n'olu ma kɔlɔsi, fiɲɛ bɛ don u ka jɛ la. Furu dun bɛ kɛ du fila de ni ɲɔgɔn cɛ. Furu tun tɛ kɛ cɛ ni muso ma. Non. O bɛ kɔlɔsi de o. N'o ma kɔlɔsi, mara bɛ jɛngɛ. Ni mara jɛngɛnna, fiɲɛ bɛ da danbe yɔrɔ dɔ la. Jeliw ka baara tun y'o ye. Jeliw tun bɛ baara wɛrɛ jumɛn kɛ? Duguw ni dugu cɛ, k'i ɲɛ jɔ olu la, k'i hakili to olu la, k'u kɔlɔsi, bɛnbaliya kana don duguw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni bɛnbaliya nana don, hadamaden ko don, maa o maa bɛ ji ma, a bɛ fili. N'o nana don, ko jeliw bɛ wuli ka samara don ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, n'a kɛra K'a fɔ ni ko wɛrɛ minnu bɛ yen, jeli ka jɔyɔrɔ wɛrɛ, o ye san kɔnɔ kuma ni kuma, kuma bɛɛ tɛ. Jeli bɛ baara kɛ komi jatigiw bɛ baara kɛ cogo min. Han? Mais san kɔnɔ tuma ni tuma, o waati dɛ, jeliw bɛ fa danbe de jira. U bɛ ɲɛnajɛ kelen kɛ dugu kɔnɔ. Bɛɛ b'a dɔn jeli fɔli ani an ka laada la fɔliw ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ, kelenw tɛ. Fɔlɔ fɔli ni bi fɔlɔ, fɔli. Non, fɔlɔ jeliw bɛ fɔli kɛ. Fɔli kɛ. Jeli bɛ dɔnkili da. Fɔlɔ tontigiw yɛrɛ bɛ fɔli kɛ, u yɛrɛ bɛ dɔnkili da. Mais tontigi ka dɔnkilida kun, a bɛ fɔ o ma ko dɔnkilila kɔnɔ. Dɔnkilila kɔnɔ, o kun y'o ye. Nin ye jeli dɔnkilidala ye, nin ye dɔnkilila kɔnɔ ye. Donc tontigi bɛ fɔli kɛ, a bɛ dɔnkili da, o ma interdit. Jeli yɛrɛ bɛ fɔli kɛ, a bɛ dɔnkili da, mais bɛɛ n'i ta kɛcogo. Bɛɛ n'i ta kɛcogo. Donc jeli jɔyɔrɔba de kun ka bon société kɔnɔ. Bawo jeliw de bilala ka kɛ miseli ye, ka kɛ kalalikɛla ye. Bɛnbaliya kana don an ka sigida la, an ka duw kɔnɔ, ka an jeliw to yen kunun dɛ. Ɔ, kunun jelidenw fana tun bɛ lakalan jeliya o kɛcogo la. Jeliya tɛ dɔnkilila dɔrɔn ye. Ngɔnifɔ ni dununfɔ ni balafɔ dɔrɔn tɛ jeliya dɔrɔn ye dɛ. Mais olu ye jeliya élément dɔw ye. Jeliya baara fɔlɔ dɔ ye jumɛn ye? Ka maaw fɔ k'u bɛn. La médiation. O fana bɛ kalan de o. N wolola dɔrɔn n jamu ye Kuyate ou bien n ye Jabate, o tɛ dɛ. Ka wuli ka taa de kuma, o Ah, fɛn o tɛ tɛ. dɛ. F'i k'a kalan. A fɛn bɛɛ bɛ kalan de. Fɛn bɛɛ bɛ kalan de. Karisa ye donsoba ye. A bolo donna de dɛ. N'a bolo donna, a bɛ kalan de. Kungo bɛ minɛ cogo jumɛn? N'i ye kungo minɛ, n'i ye sogo ye, i kan k'i kɛ cogo jumɛn? Sogo min ka farin, n'o ye waraba ye, n'i y'o ye, n'i y'o minɛ komi i bɛ sonsan, i ye sonsan ye, i b'o minɛ cogo min? Aa, ni min y'i sɔrɔ, i y'o ɲini dɛ. A fɛn bɛɛ b'i kalan de. Ko fɛn bɛɛ b'a den wolo, ko kuma b'a ba wolo. N'i m'o kalan, kuma tɛn'i dun. Nanzaraw ko jeli ma ko le maître de la parole. A dun fɔra bamananw kɔ ko kuma man ɲi. Han, kumabaliya fana man ɲi. Han? Donc n'o ma kalan, aa, a dun fɔra ko jeli ye kumatigi ye. Kunun, a kuma bɛ kalan de. Jeliya a fanba dɔ de ye kumako in ye. A fanba de ye A kuma ye. fanba ye kuma in de ye. Kuma, ka se kuma la, ka se a la. Han? Ɔ, o ɲɛɲinini, o lakalanni, wa o baara, o kun ye koba ye kunun jeliya kɔnɔ. O de kun b'a kɛ maaw yɛrɛ bɛɛ bi siran jeli ɲɛ. Jeli ka fɛn bɛɛ y'a da ye. A bɛ maaw fɔ k'u bɛn n'a da ye. A bɛ kɛlɛw ban ni a da ye. A bɛ dugu diya ni a da ye. A bɛ furuw dilan ni a da ye. Yarɔ kɔni, jeli, o kan ka masira. Mais o fana kan k'o ɲɛɲini fo i ka lakalan o kɛcogo ɲuman na. E ka nafa de ka se i ka sigida ma. Ɔ, jeliya kun ye nin de ye kunun, mais jeliya ye nin de ye hali bi. Ɔ, nka jeli bɛ sirilen tontigi dɔ la, du dɔ kɔnɔ, dugu dɔ kɔnɔ, ou bien jamana kɔnɔ. Ko ninnu fana bɛɛ ordre de b'a la, kɛcogo b'u la, fɔcogo b'u la. O faamuyara kosɛbɛ, Jabate. An ka ɲininkali laban, o de ye fɔlɔ an bɛɛ sabatira kan k'a fɔ fɔlɔmɔgɔw min kun b'u bolo a ka ɲi. Jeli jɔyɔrɔ fɔlɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, i da sera a ma, i ye fɛn caman fɔ a la. An ka nin kuma min n'an y'a kɛ sisan, nin bɛɛ kɔfɛ, yanni an ka don an ka baabu ta sen filanan na, kuma jumɛn b'i bolo k'a d'a kan? Kuma min bɛ n bolo k'a d'a kan, o ye ka ɲini Ala ye jamana kalifa maa minnu na bi, diɲɛ kalifaso de. Wagadu tɛmɛna, soso nana, soso banna, manden nana, manden ko banna, Mali ma an empire Songoyi nana, o banna, empire kow bannen kɔ, royaume kow nana, olu banna. An bɛ Mali ko de la. A dun fɔra ko diɲɛ bɛ wuli. Yanni olu bɛɛ cɛ, A minnu bɛ yen bi, maa b'i tile baara de kɛ yanni i ka sa. Lahara ko min bɛ fɔ, an kan ka taa tɔnɔ min sɔrɔ, ko diɲɛ yan ye baarakɛyɔrɔ de ye, mais a tɔnɔ bɔyɔrɔ ye lahara ko ye. Ɔ, an ka ɲuman de miiri, an ka ɲuman kɛ. Ɔ, ne b'o a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, Ala ye jamana kalifa minnu na bi, dugutigiw b'o la, alimamiw b'o la, président b'o la, minisiriw b'o la, u ka to ka wele bila jeliw ma, an k'an sigi ka to ka baro kɛ, ka kuma, ka hakilinaw falen. Ntalikɔrɔba dɔ b'an ka jamana kan yan, ko n'i ɲi ma tiɲɛ f'i ye, k'i k'i jugu sara k'a b'a f'i ye. Ni i jeli ɲuman bɛ mɔgɔ min kɔ, suruku t'i minɛ. Ɔ, ɲumanw ma ban jamana kɔnɔ, Mali kɔnɔ yan, jeli kɔni. Tontigi fana ɲuman ma ban. Mais kabini kunu, an bɛ ka kunu min fɔ, maaw bɛ yen minnu bɛ kuma dafa kosɛbɛ kosɛbɛ, mais Ala ye ma adamaden fana da k'a fɔ k'a dafalen fana don 100%. Mais danbe kɔni kɔlɔsila fo bi. O toit dima bɛ jamana kɔ, o fierté bɛ an na Maliko la. Ɔ, jamana kalifalen bɛ minnu na, u ka to ka an wele, an k'u dɛmɛ. Diɲɛ bilasiraso ye. Fɛn dɔ ka di maa ye, a man ɲi i ma. Fɛn dɔ man di ye, a ka ɲi i ma. An jatigiw k'o dɔn, u k'o faamu. Jamana marali ani du marali kelenw tɛ dɛ, kelenw tɛ. Bɛɛ bi bɛn min ma, Ala yɛrɛ ko k'ale m'o fana da. Nka jama bɛ bɛn min ma, o kɔni a y'o da. Ɔ, jama bɛ fɛn min nɔfɛ, jama bɛ bɛn min ma, an ka Ala deli o de la. Fɛn o fɛn n'o o de bɛ se ka na ni bɛɛ ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ko o ko n'o de bɛ se ka na ni faamuyali ye adamaden ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ, ne kɔni bɛ Ala deli, yarabi Ala ka o de nɔgɔya jamana ye. Ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ bi, ka bɛn don Mali ni malidenw ni ɲɔgɔn cɛ, ka basigi don Mali kɔnɔ, yarabi ka na ni hɛrɛ ye jamana kɔnɔ. An ka Ala deli ye, Ala k'o nɔgɔya Mali ye. Ala ka hakili ɲuman di jamana marabagaw ma, Ala ka sabali d'u ma, yarabi ka jamanadenw sɛgɛrɛ, Ala k'o kɛ a ka Alaya bonya kosɔn, ka na ni hɛrɛ ye Mali kɔnɔ bidenw la hɔrɔma kosɔn, sallallahu alaihi wa sallam. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn, an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara in ta k'o filanan kɛli nɔgɔya an ye. An y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw daminɛ na, ni an ye Mariyamubugu kɔnɔna na, jeliw ka bulon kɔnɔ min bɛ yen nɔ Bamakɔ yan. Hakilila kuma minnu fɔra an ka jelikuntigi fɛ, a y'u bɛɛ faamuya. Ni Ala sɔnna a ma, jɛmukan nata aw n'o sɔrɔ sigida wɛrɛ la, ni Ala sɔnna a ma. K'aw fo ka waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu.